Maliyɛnw an ka foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an mana kɛ diɲɛ fan fan k'a fɔ aw bɛɛ ye a y'a bisimila ka émission préférée kɔnɔ espace de vérité n'o ye tiɲɛ kɛnɛ espace de vérité min an bɛ jamana kɔnɔdenw wele mun na faamuyalen don mun ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri o bɛnnen don jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ togoya min na an b'a fɔ aw bɛɛ ye bi ye septembre kalo tile 12 ye san 2022 sani an ka se an ka invité ma an bɛ foli ani tanuni ni barikada ka lase an ka sponsor bɛɛ lajɛlen ma mun bɛ ka an dɛmɛ ka jateminɛ k'a fɔ ko an sigikun yan ko jamana ko don olu seko ye min ye o ye de ka émission espace de vérité ka sponsoriser min bɛ se ka a to a bɛ to senna an ka baaraw a bɛ se ka sabati togoya min na an bɛ o ma bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ a ma fɔlɔ o ye produit gadan ye ale PDG ba o ye Bama Dramera ye an bɛ Bama Dramera fɔ san 2 Bama Dramera a bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen sabati ka émission ka sponsoriser min bɛ se ka to a bɛ to sen kan an y'a fɔ aw ye produit gadan a bɛ sɔrɔ 711 boutique bɛɛ lajɛlen na 711 ka boutique fɛn fɛn bɛ n'a ye minɛn fɛn fɛn san ye a y'a bila aw kunna k'a fɔ ko a bɛ k'an ka émission k'a bɛ ka a sponsoriser ni an bɔra o yɔrɔ la an bɛ foli lase agence de voyage Al Omra ma agence de voyage Al Omra ka iju ani umura ka aw ɲuman ta ka aw ɲuman segin lakana kɔnɔna la ala ta kɔfɛ a b'a fɔ ko agence de voyage Al Omra agence de voyage Al Omra fana olu fana ye an dɛmɛbagabaw ye a bɛ san kelen ni dɔ bɔ sisan u fana bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ sabati min bɛ se ka to baara in bɛ sabati togoya min na ni o bɔra yen an bɛ foli lase boisson énergétique Iber ma maa caman bɛ an ɲininka ko émission in i b'a sɔrɔ an nisɔndiyalen don a daminɛ an galabu ka kɛnɛ fo ka taa se a laban ma an ko ala ta kɔfɛ ala ka kɛnɛya min dira an ma o kɔfɛ an bɛ boisson énergétique min n'o ye Iber ye o kɛlen don sababu ye ka se ka an galabu ka a kɛnɛya kosɛbɛ ni an bɔra ale la an bɛ foli lase mouchoir douceur maaw fana ma mouchoir douceur maaw fana an bɛ u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a bɛ wagati jan bɔ ni an bɔra yɔrɔ la an b'a fɔ super marché Abiba market c'était des enfants yɔrɔ la ka a dabɔ ka ɲɛsin station totalement aw mako bɛ aw alimentation minɛn fɛn fɛn na fo ka taa se sokɔnɔ minɛn fɛn fɛn ma a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ super marché Abiba market la ni an bɔra o yɔrɔ la a bɛ ka solar maaw panneau batterie lampadaire ka batterie ɲanama yɛrɛ ka sɔrɔ ka lithium yɛlɛma ka kɛ batterie ɲanama i b'a fɔ a bɛ ka solar maaw fo ka se établissement bati sarali maaw fana ma ani awa ba motor Mali ba motor Mali ni aw mako bɛ remorque ben citerne ni fo ka taa se sɔrɔsiw ka blendew ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ entreprise min bolo Mali la olu de ba motor Mali ye u sigiyɔrɔ bɛnnen dɔ 26 mars ka dabɔ ka ɲɛsin stade 26 mars ma Yirimajɔ ni aw mako b'u la a bɛ se k'u wele 78 93 33 33 66 73 33 33 n'an bɔr'o la Ɲala immobilier ka dugukolo jɛlen sɔrɔ dugukolo min papier ye titre yɛrɛ titre foncier ka sarali daminɛ dɔɔni san 1 san 2 fo ka se san 3 ma sɔrɔko ɲuman i b'a fɔ ko Ɲala immobilier ni aw mago bɛ Ɲala immobilier mɔgɔw la a bɛ se k'u wele 76 45 76 88 ni an bɔr'o yɔrɔ la an bɛ an ka sirifukɛ fo Sek Serif Tiami Aidara kabako furatigi sirifukɛ min a ye layidu ta an ye ko Gandi émission kanubagaw kama aw ka émission lamɛnli o sababu la a bɛ jamanajɔ min na kalo kalo an bɛ saga kelen di aw ma aw ka dɔn furu la layidu tali ani san cɛ layidu a ma wuli an bɛ sirifukɛ fo an n'a ye ɲɔgɔn dɔn ala ta kɔfɛ o ye a ka kabako fura sababu ye kabako fura min n'a bɛ bana caman furakɛ ni aw mago bɛ sirifukɛ ka kabako fura la 78 78 03 03 an b'a fɔ aw ye ninnu de y'an ka sponsor officiel ye an ka bi ma welelen o ye Amadu Dunga Mayiga ye n'a fɔra ko Amadu Dunga Mayiga n'i y'a tɔgɔ fɔ maaw hakili bɛ jigin mɔgɔ min na o ye an ka karamɔgɔkɛ ye an ka seko ye Imam Mamudu Diko o ka chargé de communication don Amadu Dunga Mayiga a kɛra maa fana ye maa min a y'a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ M5 liti la M5 wagati la n'i y'a ta ka jateminɛ a communicant principal tun ye maa min ye ko min ka communiquer k'a tun ye réseau minɛ kosɛbɛ o do ye Amadu Dunga Mayiga ye an bɛ na ale de bisimila an ka plateau sanfɛ bi bisimilali fana kun min dɔn jamana bɛ yɔrɔ min na bi Imam Mamudu Diko a ka yeta mun ye jamana maracogo la bi Imam Mamudu Diko bɔra ka tournée dɔw kɛ sisan Afrique jamana dɔw ye bonyaba ta ka Imam Mamudu Diko sɛgɛrɛ Benin b'o la ni fo ka taa se Nigeria ma u y'a wele nin bɛɛ lajɛlen kan
a tagalen ni yɔrɔ ninnu na ani karamɔgɔbaw ye ɲɔgɔn ye diinɛmɔgɔbaw ye ɲɔgɔn ye a ka kodɔn kama a ka faamali kama a n'a ka wulikajɔ kama jamana basigi la u ka misiribaw mun bɛ yen a kɛra fo olu ye jɔn misiri o alimamu y'u place di Imam Mamud Dicko ma ko maa min don Imam Mamud Dicko est une référence pour l'humanité an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen na bi an b'a fɔ aw ye a y'a bisimila ka émission préférée sanfɛ espace de vérité bi ma welelen Amadu Dunga Mayiga an bɛ min ɲini aw fɛ o ye fɛn saba ye émission ye a y'a commenter a ka aimer a ka partager a y'a partager kosɛbɛ o bɛna kɛ sababu ye Dunga bɛ ka kuma min fɔ Imam ka yeta jumɛn de ye aw bɛɛ lajɛlen bɛna faamuyali sɔrɔ a la bamananw ko mɛn dan ye mɛn tigila ye n'i ye bamaɲa ko dɔn ka tɛmɛ tiɲɛni kan a cili o ko bɛ kɔnɔ o de kama an y'a fɔ adamaden kumadɔn bɛ maa la i tɛ kumadɔn bɛ nka ni kumadɔn sera don min k'a ka kuma o dɔn bi ye Dunga kumadɔn ye Dunga i ni ɲantuma Gandi salamu alaikum alhamdulillah wa alaikum salam Gandi Malien TV maaw bɛɛ fo i ni partenaire fɛn fɛn baara la ani i ka collaborateurs ani minnu bi sponsoriser k'i dɛmɛ i ka baara la n'o ye produit fɛn fɛn tɔgɔ fɔ an b'a bɛɛ fo Gandi Malien o tɛmɛnen kɔfɛ n ka foli bɛ se Malien cɛ n'a muso bɛɛ ma alhamdulillah an bɛ bɛɛ fo k'a fɔ bɛɛ ɲɛna salamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam Dunga an y'i wele n b'a f'i ye i bɔra i ka so i nana i ka so ala de ye masa ye adamadenw bɛ fɛn caman fɔ mɛ n y'o de fɔ n ko min ka gɛlɛn ne ma diɲɛ kɔnɔ o ye kuma ye n bɛ siran kuma ɲɛ kosɛbɛ kuma man di n ye min ka di maaw da ye maaw bɛ se k'o fɔ mɛ adamaden i bɛ min kɛ o bɛ ni ala cɛ ala bɛ min dɔn o de ye dɔnniya ko laban ye Dunga an y'i wele ka na plateau sanfɛ bi Imam Mamud Dicko a bɔra a ye tournée caman kɛ tournée ninnu kɔnɔna la an ye bonya caman sɔrɔ Imam ma bonya sɔrɔ maliyɛnw de bonya sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tournée ninnu kɔnɔna la an y'a ye Imam a kumana télésow la a kumana radio sow la a ye kuma caman fɔ kuma min mɔgɔw y'o yɛrɛ ɲininka yala kuma mun bisigi mun tun bɛ ka taa ka Imam sɛgɛrɛ yala bisigi ninnu o tuma nkalon de tun bɛ ka da la wa Dunga ka d'an ye ka se k'i da don Imam ka tournée la fɔlɔ tournée kɔfɛ a ye kumakan mun fɔ an bɛna an da don olu bɛɛ lajɛlen na Gandi i ka kuma na i ko kumadon bɛ adamaden na ko bi ye Dunga kumadon ye wa Gandi mɛ layidu di ma k'a fɔ bi n bɛ kuma koyi alhamdulillah n'ala sɔnna ma n bɛ caman fɔ bi Gandi ni question fɛn fɛn ka di ye a pose n kunna n bi jaabi bi bi ni don tɔw tɛ kelen waati dɔ la n b'a fɔ an ka taa dɔɔni dɔɔni bi i b'a bila a dan na n bɛ i répond komi i y'a fɔ cogo min na nin san in kɔnɔ Cheikh Imam Mamud Dicko a ye invitation caman sɔrɔ a ye invitation caman sɔrɔ Burkinaw ni Senegal ni Mauritanie nin waati ninnu na Cheikh Imam Mamud Dicko i yɛrɛ y'a ye a bɛ Benin bi an bɛ ka kuma yɔrɔ min na nin waati in na a bɛ Benin Imam bɛ Benin Imam bɛ Cotonou Imam kun invitera ka taa Nigeria sabula de i yɛrɛ b'a kalama Imam ye a haminako fɔ maliyɛnw ye le 21 août 2020 place de l'indépendance kan i bɛ ka bina quelques jours M5 RFP ye rassemblement ba mun kɛ a ko o don ko ale hakili la ale kun kan ka mun kɛ pour que ka changement kɛ ale y'o baara in kɛ ka ban ko nka a tɔ ye jɔyɔrɔko kɛlɛ ye a tɔ ye a politikima yɔrɔ ye a bɛ terrain to politikimaw bolo jɔn bɛ kɛ président ye jɔn bɛ kɛ ministre ye jɔn bɛ kɛ nin ye ale da t'o la a si t'ale intéressé Cheikh Imam ko k'ale bɛ segin ka taa misiri kɔnɔ mais mun ka d'a ye a don a y'o fɔ maliyɛnw ye a ko don nataw la kalo nataw la ko a ka d'ale ye ka taama ka taa Mali fan bɛɛ commune kɔnɔ cercle kɔnɔ région na insécurité min bɛ jamana in kɔnɔ banbaliya min bɛ yen ka se ka baara kɛ pour que an ka kuma ɲɔgɔn fɛ ko in ka da an ka jisuma ta k'a bɔn tasuma ninnu kan tasumaw ka faga Gandi i tun bɛ kɛnɛ k'a don a ye belebele dɔw tɔgɔ fɔ Sherif Usman Madan Haidara an fa a y'o fɔ k'ale ni olu de bɛ na nin baara in kɛ a ka d'a ye o de ka kɛ a ye Monseigneur Jean Zerbo a y'o tɔgɔ fɔ i hakili b'a la a ye belebele yɔrɔw tɔgɔ fɔ a ko olu bɛɛ bɛ accompagner ni Asharafa bu ye ka duwawu ye a y'a fɔ hakili b'a la Imam seginna ka taa misiri kɔnɔ donc o laɲini de don halisa a ma sigi quelques mois après ces déclarations Cheikh Imam Mamud Dicko
a ye centre dɔ dayɛlɛ ko centre de l'imam Mahamoud Dicko pour la paix et le vivre ensemble dans les pays du Sahel. O inauguration na Mali ancien ministre n'o ye Muktar Wane ye an ka foli b'a n'a ka denbaya bɛɛ nin waati in na o de taara a inauguré centre in dayɛlɛna halisa mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka imam consulter diplomate ma wɛrɛw bɛ taa fɛ ka taa consulter a taw ta jamana kɔ kan u b'a ɲininka Cheikh Imam e hakilinata ye mun ye nin problème b'an da la nin problème da la il propose ses solutions o hukumu kɔnɔna na mois d'août tɛmɛnen député dɔ bɛ Benin député do Benin en même temps a bɛ Nigeria fana Afrique député bɛɛ ka bulonba mun bɛ yen nɔ a bɛ siègelen yen télévision caman b'a bolo Sunna TV ni Dunia TV ni TV sabananw o cɛ in de y'a imam suit a mɛnna Benin a bɛ Benin de a ye imam suit a mɛnna ale de tun ye imam invité ka taa mois d'août la Benin u ka association bɛ yen nɔ ni o ye i n'a fɔ an ka haut conseil islamique o ɲɔgɔn bɛ yen nɔ union musulmane béninoise o union in o président de tun kan ka sigi ko imam ka taga imam ye invité d'honneur ye imam de b'a présider imam ka taa kɛnɛ in kan an kun taara o kɛnɛ in kan o baara kɔfɛ o baara in de kɔfɛ u fila u sigira ka kuma u y'a décider cɛ ko ale bolo ala ye daraja min di Cheikh Imam Mahamoud Dicko ma barika min b'a kumakan na ani dimension mun b'a la parce que il est à la dimension internationale maintenant. Oui. I b'a fɛ i t'a fɛ l'imam international a dɔnnen don diɲɛ fantan na bɛɛ ko ale b'a proposer ye comme centre b'a bolo a bɛ ka baara kɛ et que problème b'an da la n'o ye terrorisme ye a bɛ bɛɛ ka porte da la peut-être que pays dɔw touchelen don Burkina Mali Niger olu de touchelen b'a don mais an y'a ye k'a fɔ hali kɔsɔn na Togo yɛrɛ frappera et que u bɛ u nɔrɔ dɔɔni ka taga donc ko u k'a essayer ka télévision dɔ bila en place une télévision Sunna TV pour que ka se ka émission kɛ sur cette télévision là ka se ka kuma jeunesse fɛ ka émission dumanw kɛ ka émission ɲɛnamaw kɛ ka kuma ka kuranɛ ayaw interpréter mɔgɔ ka se k'a dɔn dɔnnikɛlabaw bɛ wele alimuw bɛ wele o bɛ kuranɛ ayaw interpréter hadisaw bɛ interpréter pour que an balima dɔw bɛ mauvaise interprétation mun kɛ ka se k'o jɔ à travers des émissions ou comment la télé va s'adresser directement à la jeunesse africaine. À la jeunesse africaine, imam yaga ok di, imam invité à ta Nigeria, kata aux télévisions, Sunna TV full day, atara aux installations satellitaires ou kato de lajɛ. Kato lajɛ. A so belebele be yɔrɔ min na, kato lajɛ. Télévision in dans un premier temps, a kan ka dayɛlɛ Bamako yan. N'a dayɛlɛna Bamako a bɛ dayɛlɛ Niger dɔ bɛ dayɛlɛ Guinée Conakry taalen ɲɛfɛ Benin Cameroun an ka Ban Sahel ni télé bɛ dayɛlɛ a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la diinɛ yɛrɛ mɔgɔw bɛ se ka diinɛ faamu cogo min na u k'a dɔn k'a fɔ bandiw bɛ ka nin mun min kɛ terrain sanfɛ ni c'est à dire djihadisme ka jan ɲɔgɔn na. Exactement ka émission kɛ ka se ka mɔgɔw lafaamuya ka mɔgɔw lakunu ka bɔ n'an ye dibirɔ ka taa n'an ye yelen kan télévision in objectif o de faire une communication parce qu'aujourd'hui la communication occupe une place importante et même taara o installation de lajɛ o installation kɔfɛ a rencontre baw kɛ Nigeria le grand mufti du Nigeria Cheikh Imam Mahamoud Dicko ni o ye ɲɔgɔn ye o mufti o bɛ comme président vice dɔ don tellement que yen force b'a la il est très puissant ni imam ye ɲɔgɔn rencontré ani a y'a rencontre ɲɛnama caman kɛ Abuja kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ a taara Kano maa minnu bɛ balontan dɔn kosɛbɛ o bɛ Kano dɔn parce que san dɔw la Coupe d'Afrique la an ka joueurs u jiginna yen u ka poule
kun bɛ Kano de à travers ça la mɔgɔ caman y'a dɔn Kano ye dugu min ye. O fana ni sera yɔrɔ dɔ ye. O fana ye Nigéria région dɔ ye. Kano yen nɔ Mali communauté ka ca yen kosɛbɛ. Kano ye taabolo dɔ bɛ yen nɔ n'o b'a fɔ ma ko kadiriya. Kadiriya ale ka u ka kalifa ba dɔ de bɛ Kano. O ye Imam Bisimila. A kɛra rencontre ɲɛnamaba de. Hali juma tɛmɛnen Imam selaw misiri in de kɔnɔ a misiri tɔgɔ ko mosquée Kabara. Imam ye profité o fɛ visite fɛ ka radio so dɔ fana inauguration kɛ n'o ye Sahel FM ye. O bɛ diffusé à travers le Nigeria. Mais mes révélations dɔ k'i ye c'est-à-dire que Nigeria Kano ani capitale régionale caman ka surun. À partir de Kano, Cotonou ka surun la, Niger ka surun la, Burkina ka surun la, ainsi de suite. À travers cette radio, voilà, o bɛ se ka émission ɲɛnamaw fana kɛ pour parler à la jeunesse. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ. Voilà, donc Imam kun taara o tournée in de la. A bɔra Nigeria, actuellement a bɛ Benin. Mais an y'a ye a ka tournée bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a ye interview dɔ kɛ kunun a ka kunun interview kɔnɔna la a ye kuma caman caman fɔ min ye ani communauté internationale ni ka relation cɛ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnya la fo ka se Faransi ma ani awa Benin président ma a ye révélation caman kɛ olu la yala i bɛ se ka mun de fɔ. Oui, le 18 à mois d'août tɛmɛnen nani Imam an taara Benin an bɔra Benin an taara fo u ka dugu dɔ la n'u b'a fɔ a ma ko Boyikɔn. Union musulmane ni o ka président sigi kun kan ka kɛ o région in de la. An talen Boyikɔn cérémonie kɛyɔrɔ la maa maa ye intervention kɛ maa maa ye kuma ta u bɛɛ ko Benin président n'o ye président Patrice Talon ye ko c'est un homme qui écoute beaucoup qui parle peu mais qui agit. O kɔrɔ ye mun ye ko olu ka président ko a bɛ maaw lamɛn a ka kuma man ca wa baarakɛlaba don maa o maa ye intervention kɛ a 99% bɛɛ nin kuma in de fɔ. Imam de kun ye invité d'honneur ye kumakan laban dira Imam de ma a ka intervention kɛ a ka fatiha ta. Imam nana Imam y'i kanto k'u ka hakɛ to ale bɛ intervention dɔɔnin kɛ mais fatiha ta ale n'a balimakɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye an ka président ye Haut Conseil islamique premier vice président Cheikh Ibrahim Kontao ko ale bɛ kuma dɔ mɔgɔ fatiha ta ko ale ye kuma dɔ mɛn yan ko n'a bɛ ten ko Patrice Talon ko président dɔ a ka kuma man ca a bɛ maaw lamɛn baarakɛlaba don ko Afrique mɔgɔba bɛ o président façon de la un président qui écoute qui agit et qui parle peu. Imam yo o phrase mun fɔ la presse béninoise i b'a dɔn lundi kun sɛbɛnnen don u fɛ u ka chrétien fête dɔ kun bɛ yen nɔ c'est une fête nationale le lundi baara ma kɛ pratiquement Benin mais mardi la presse béninoise o y'u bɔ Imam ka o kuma in kan ka cari fan bɛɛ ka cari fan bɛɛ o kumakan in a ye activiste dɔw tɔɔrɔ Benin kɔnɔ Benin kɔnɔna tɛ mais Benin kɔfɛla la a ye maliyɛn dɔw tɔɔrɔ a ye activiste dɔw tɔɔrɔ o dɔw ye jɔnni ye o ye Kemi Seba ye Kemi Seba ye kɔrɔ don ne yɛrɛ kɔrɔ don a bɛ combat dɔ la contre le franc CFA a bɛ to ka na Mali la sanw na a bɛ na maa minnu fana b'a to n'a bɛ na an teriw don an balimaw don donc Kemi Seba de kumana a ye vidéo dɔ kɛ o vidéo in na a ye Imam attaqué kosɛbɛ a ma da attaque ma il a fait des accusations mensongères a ye nkalon tigɛ ka nkalon da Cheikh Imam Mahamudu Diko la a ko Imam bɛ Benin ko parce que ko Patrice Talon o y'a yɛrɛ ka kuma ye dɛ ko Patrice Talon ye franc-maçon ye ko Patrice Talon ye Imam invité ko u ye ɲɔgɔn ye ko o ni Faransi bɛ bɛnbɛn na pour que ka anw ka transition saboter ka anw ka transition kɛlɛ maaw y'a vidéo ci ne ma ne y'a vidéo lajɛ ne tɛmɛna la maa dɔw ko ko san dɔ la e ye wuli ka jɔ kɛ pour que parce que a nana san fɔlɔfɔlɔ min na a nana Mali la o y'a bloqué en tout cas san dɔ la a nana Mali la o y'a bloqué aéroport la
on a fait une grande mobilisation nani yɛrɛ wolo yɛrɛ mɔgɔ dɔw a n'a ka élément dɔw a do docteur Umar Marko Sadi président ale ni Salif Keita surtout docteur Umar Marko u donna ka taa aéroport la pour aller négocier pour que a ka se ka bɔ ka na ne kun b'o kɛnɛ kan o don a photo bɛ a fɛn bɛɛ bɛ donc mɔgɔw ko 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 Kemi Seba ye nin kuma grave ninnu fɔ ko i tɛ réagi wa ne ko ne tɛ réagi n ko kuma don mɛn na ala y'a kɛ Imam yɛrɛ kumana kunu a ye entretien min di Benin télévision so ma a ko ka bɔ le 18 août i bɛ k'a minɛ don fo ka n'a bila don na don min n'a bɛ ka kuma kunu ale ni Fransi responsable hali kelen ma deli ka kuma hali téléphone na ma deli ka ɲɔgɔn ye fana kuma tɛ ka ɲɔgɔn ye kuma tɛ k'a fɔ k'i bɛ bɛnbɛn bɛɛ kɛ jamana in kan a ma kɛ a ma deli ka kɛ Allahu akbar président Patrice Talon n'o ye Benin président ye Imam ko ale n'a ma deli ka kuma o ma deli ka ɲɔgɔn ye Allahu akbar ale yɛrɛ bɛ se k'a fɔ u tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ parce que bɛli k'a ye kuma dɔ la télé la ça s'arrête là donc Kemi Seba ani maa maa y'a bisigi minnu ye kuma in fɔ u bɛɛ ye wuyafɔlaw de ye o ye nkalon tigɛ k'a da Cheikh Imam Mahamudu Diko la Imam c'est une personne qui s'assume Imam n'a pas besoin d'un pays étranger Imam n'a pas besoin aujourd'hui k'a fɔ ko a bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ de fɛ u ka bɛnbɛn bɛɛ kɛ a ka jamana contour la subhanallah Imam ka bon ma Imam ye maa ye maliyɛnw bɛɛ b'a dɔn hali an ka autorités b'a dɔn n'a bɛ min na waati min na n'a bɛ mun na a b'a la n'a tɛ mun na a t'a la wa a b'a hakilinata fɔ a diyara ye a ma diya ye a b'a hakilinata fɔ mais ka to ka nkalon tigɛ k'a don maliyɛnw kunna karisa ni Faransi de bɛ ɲɔgɔn fɛ karisa olu ye nkalon mais e de bolo mun de la sari mɔgɔw bɛ nin nkalon sugu ninnu tigɛ mun de la u bɛ nin kɛ parce que an b'a bisigi pour ton information bɛ tɛmɛ o la fɔlɔ kunu ne ye vidéo in Patrice réponse in Imam ma maa tɔgɔ fɔ mais moi je sais que Patrice ne yɛrɛ ko Patrice Kemi Seba bɔra ka vidéo kɛ ka nkalon da Imam na ne ye vidéo in ta ani maa mun ka surun jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan ne ye vidéo in ci a ma ne k'a ma n ko bonjour mon frère ni i bɛ ɲa ma i bɛ nin vidéo in ci Kemi Seba ma a k'a lamɛn i bɛ n ka foli f'a ye comme mon frère ça va ko cogo di cɛ ni fama n b'a ci a ma sisan an bɛ ɲɔgɔn ye don jumɛn an tɛ ka ɲɔgɔn ye ne k'a ma n'Ala sɔnna n bɛ layidu d'i ma yanni le 22 septembre cɛ n'i bɛ ɲɔgɔn ye o ye o yɔrɔnin ye maintenant i ko i ka question ye mun ye ko munna waati bɛɛ o bɛ Imam bisigi o bɛ bɔ ka nkalon d'a la k'a essayer k'a ka image tiɲɛ k'a essayer k'a a mankutu tiɲɛ munna o b'o kɛ minnu b'o kɛ olu de b'o dɔn minnu bɛ o baara cɛjugu ninnu kɛ olu de b'a dɔn kun min na o b'o kɛ mais ce qui est sûr kuma caman bɛ fɔ maliyɛnw bɛ Imam dɔn voilà vidéo maniw tɛ dɛ minnu b'a buruja k'a fɛ ne kan t'olu ma mais maliyɛnw yɛrɛ b'a dɔn bi Imam ye maa min ye i b'a dɔn le temps est le meilleur juge bi bɛɛ b'a dɔn mun ye baara mun kɛ mun bɛ se mun na mun ŋaniya ye mun ye bɛɛ b'o dɔn maa dɔw bɛ yen hali ka bɔ ka kuma Imam kan u ka bɔ b'a la u b'a kɛ mais ne bolo ka wuya da mɔgɔ la ka mɔgɔ mankutu tiɲɛ ka image tiɲɛ nafa t'a la Imam y'a financé il est à la dimension internationale maa wɛrɛw e bɛ télévision création dɔn maa dɔ k'a fɔ n'i su n b'a dɔn i bɛ baara mun na n ye télévision n'an ka télévision dayɛlɛ pour que i ka se ka kuma mɔgɔw fɛ parce que Mali mana touché Niger mana touché Burkina mana touché n'u ye fanga sɔrɔ Benin tɛ épargné Nigeria tɛ épargné Cameroun tɛ épargné Afrique tɛ épargné et aujourd'hui Imam ye maa ye mun bɛ se ka kuma bi a bɛ lamɛn sa voix porte Ala ye barika don a nin kun na Ala y'a nɛn sabati n'a kumana mɔgɔw b'a mɛn donc u ka sabali u ka tila ka sabali mais mun de bɛ Imam ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi dun quoi
ne ye chance sɔrɔ ka n t'a fɔ fanga yɛrɛ n bɛ kuma terre à terre la les 5 colonels en tout cas ne bɛ mun dɔn u ko les 5 colonels ne bɛ da les 5 colonels là moi personnellement je n'ai aucun problème avec eux l'imam n'a aucun problème avec eux wa les 5 colonels ne y'a chance sɔrɔ ka u rencontrer n ye dɔw rencontrer dans ta la mais hali président Assimi ne y'a rencontrer palais la sufɛ ni n dunga ala y'o opportunité di yan a photo bɛ yen ni dɔ sigira parmi les colonels ni dɔ sigira un vendredi an mɛnna baro la an ka baro bɔra a kan ne y'a ɲininka n ko n ka cɛkɔrɔba d'abord n y'a f'a ɲɛna n ko mon colonel ne n'i bɛ ɲɔgɔn dɔn depuis CNSP M5RP négociation na n ko ne bɛ tila k'a confirmer bi je suis à la primature je suis chargé de mission à la primature n ko mais ne ka o ye faso baara ye ne bɛ cɛ mun kɔ Mali la n ka leader don n fa don n ka cɛkɔrɔba don n ko Imam Mahamudu Diko ye ne ka danaya b'a kan wa n b'a kɔ à 100% n ko jeune caman bɛ yen leader caman bɛ yen n'a ka kalan u b'u cun ka jigin n'a sumayara u bɛ segin ka na n k'a ma n ko mon colonel moi je suis avec l'imam ni hɛrɛ bɛ yen an bɛ hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni bɔnɛ nana don min na an bɛ jɛ ka bɔnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ala k'an kisi bɔnɛ ma n ko munna a ye mun de k'aw la n ko parce que imam ye initiative dɔ ta imam ye initiative dɔ ta ani Haidara ni monseigneur ninnu u ye ko bɛɛ kɛ pour que u ka se ka reçoit a ma se ka ɲɛ sɔrɔ n ko quel est le problème mon colonel a ye n jaabi a ko mun y'ale tɔɔrɔ Gandi n bɛ ka révélation de k'e bi an ka taa dun mɔgɔw tulo b'i la kuma mɔgɔw tulo b'i la oui a ko ne ma ko mun y'ale tɔɔrɔ c'est un colonel très puissant ne ni colonelu bɛɛ ye ɲɔgɔn ye fo k'a bɔ Maliki Jaw la depuis CNSP M5 bɔra la ni mɔgɔ min ma deli ka ɲɔgɔn ye ne y'a ye CNT la mais k'a fɔ ko hali ɲɛntigɛ d'a ma kɛ sinon a tɔ ninnu bɛɛ a colonel ko ma ko mun y'ale tɔɔrɔ mun digira ale la ko assise kɛra ko jamana in maa dɔw taara imam fɛ yen pour que a kana assise participer ko mais ko imam mana assise participer ko o y'ale tɔɔrɔ kosɛbɛ ko parce que a bɛna kɛ cogo cogo a kun kan ka ye kɛnɛ in kan a colonel tulo banna yanni n tɛ nkalon tigɛ k'a da mɔgɔ la ne k'a ma n ko mon colonel n ko imam ma taa assise la n'a ye acte posé mun ɲɛna ne bolo o y'o dɔ ye a ko n ma ko munna n ko mon colonel n ko est ce que i b'a dɔn k'a fɔ raison caman bɛ yen pourquoi imam ma taa assise in kɛnɛ kan a raison ka ca imam ma taa kun min na don dɔ la a yɛrɛ bɛ occasion sɔrɔ k'a fɔ maliyɛnw k'a mɛn nka ne bɛ mun dɔn a la ni ne yɛrɛ je fais partie des gens minnu n'a ma taa a diyara ye a diyar'u ye n ko parce que tout a été fait pour que ni imam taara depuis a bɛ don salle kɔnɔ des badauds étaient préparés des gens étaient préparés n'a donna bɛɛ wo cala o tɛ da o ma dɔw b'u ka samara bɔ k'a kɛ k'a bon o de tun préparelen don o de tun labɛnnen don dɔw bolo imam contre la ala ka tiɲɛ dɛmɛ mais imam ni ala bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ala mɔgɔ de don et puis imam il est très renseigné il a des informations n ko donc ni o kun taara sisan mun kɛra George Bush la
yan fɛn Irak ngo o ɲɔgɔn n'o kun bɛ kɛ a ko ma ko mais ko ni mɔgɔ min kun y'o kɛ ko u kun b'o minɛ k'a di justice ma justice b'a juger ka a datugu ne ko oui aw bɛ se k'o kɛ mais image ni fɛn minnu bɛ ta video minnu bɛ ta u bɛ ka wo ci u y'a bon n ko b'a sɔrɔ u taara diɲɛ fɛ le mal est fait o a ko ma ko dun ko n y'a faamu ko ni kuma n'a fisara kosɛbɛ n ye fɛn caman faamu a ko ma dun an b'i ci i bɛ taa fɔ imam ye ko ne ko assalamu alaikum warahmatullah ko n ka foli b'a ye n taara n y'a ka ci fɔ imam ye donc n'i ye ne yɛrɛ ɲininka fɛn tɛ imam ni a denw ni ɲɔgɔn cɛ mais kuma dɔw la maaw ka entourage maa wɛrɛw ka intérêt personnel o kama information dɔw bɛ yɛlɛ u bɛ jigin u bɛ mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn na donc e b'a fɛ k'a fɔ ko mɔgɔ de bɛ yen mɔgɔ min ye imam ni ninnu kɔ don ɲɔgɔn na kosɛbɛ kɛ o ma don u b'o dogo mɔgɔ la o le temps est le meilleur juge a bɛɛ bɛ dɔn fɛn fɛn bɛ kɛ jamana in kɔnɔ tu sais que mana mɛ tɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ bɛ bange voilà il y avait des gens qui n'avaient pas intérêt à ce que imam ka hali transition dɛmɛ parce que imam ye initiative ta ni Haidara ni Jean Zerbo ni pasteur ninnu k'a fɔ k'u bɛ na initiative dɔ ta ka taa jamana kɔnɔ ka taa kuma jamana kɔnɔdenw fɛ jamana kɔnɔdenw jumɛn minnu banna o bloquera mɔgɔ sɔrɔla min y'o bɛɛ bloqué mɔgɔ sɔrɔ ma dogo mɔgɔ sɔrɔla min y'o bloqué ça veut dire que mɔgɔ dɔw kun bɛ yen imam bɛ se ka ɲumanya mun kɛ o tɛ dɛ o ye maliyɛnw bɛɛ nafa ye an mɔgɔ tɛ maliyɛnw ka nafa la mais imam yɛrɛ de tɔgɔ kana fɔ o dɔw ka combat ɲɛnamaya kɔnɔna la o dɔw ka combat ye mais ils peuvent pas i b'a dɔn tile i tɛ se k'i bolo bɔ ka tile datugu non a tɛ se mɔgɔ tɛ se o la mɔgɔ tɛ se o la voilà un peu la situation il y a rien mais n bɛ fɛn dɔ fɔ Gandi n bɛ n sinsin a kan maliyɛn o maliyɛn n'i ye fɛn ye mun ma bɛn i ma i bɛ bɔ dans le cadre légal k'i hakilinata fɔ o ye maliyɛn kelenna bɛɛ ka droit ye maa tɛ se k'o bali jamana non bɛɛ o ye bɛɛ ka waati o waati ni fɛn dɔ taabolo ma imamu ja a bɛ bɔ a b'a hakilinata fɔ video man t'a lajɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a lajɔ i n'a fɔ bɛɛ y'o kɛ jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ cogoya min na c'est un peu ça et puis n bɛ fɛn wɛrɛ f'i ɲɛna minnu b'a fɔ ko imam taara Bɛnɛ ani u bɛ bɛnbɛn la ani Faransi bɛ bɛnbɛn la u kɛw ko ka nin kuma fɔsɔn ninnu fɔ u bɛ Asimi neni u bɛ Modibo Konɛ neni u bɛ Sadio Kamara neni u bɛ Maliki Jaw neni u bɛ Wage neni u bɛ Mali ministre bɛɛ neni munna Gani i b'a dɔn n'i taara aéroport la i tɛ tɛmɛ ni polisiw ma i ka fɛn bɛɛ enregistré hali i bɛ taa jamana min na u b'a dɔn et que moyens bɛɛ b'u bolo ils ont tous les moyens yoni e bɛ s'i seyɔrɔ la ka weleli kɛ a Gandi karisa bɛ ka na nin dugu in na a bɛ nin avion in kɔnɔ oui service de renseignement ni service de renseignement m'o dɔ b'a yira jɔyɔrɔ t'u la oui donc c'est des choses qui sont connues oui possibilité bɛ bɛɛ renseignement mɔgɔw bolo k'a fɔ u ɲɛna karisa bɛ nin avion in kɔnɔ a bɛ se nin heure la a bɛ nin sigiyɔrɔ in avion kɔnɔ a bɛ na bɛ na donc i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ n'a ka di u b'i suit n'i jɛlen tɛ u b'a dɔn donc vidéo minnu bɛ bɔ ka nin kuma fɔsɔn ninnu fɔ non seulement u tɛ kodɔn u ma kalan kunfinw don et puis u bɛ an ka autorités de dɔgɔya parce que Mali la n'i bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ dɔn fo n'u ye nkalon da i la sinon ni tiɲɛ don u b'a dɔn k'a fɔ i kɔnɔnajɛlen don wa imam bɔ ne bɛ bɔ a nɔfɛ imam bɛ fɛn fɛn kɛ a tɛ duguna o imam ka déplacement ne bɛ kuma kan ko imam déplacera ni mɔgɔ min y'a invité wa n'a taara dugunu ta la photo bɛ taa ka yira maliyɛnw kun ye min fana ye o fana dɔnnen don fana a bɛ yira mɔgɔw la k'a fɔ a taara nin kun ye la a kɔnɔnajɛlen don ni maa dɔ bɛ Mali la minnu ma a valeur dɔn minnu ma a dɔn fɔlɔ l'Afrique est prête aujourd'hui à travers tout ce qui est fait fort. Oui. Il a donc il a la dimension internationale. Oui. Imam Tara Burkina, ani président Kumano, Damiba, Munana, Asimi Fi.
dami ba kama ko Cheikh Imam Mamadou ko duwawu kan ye duwawu kɛ n ka jamana ye mɔgɔ ninnu u bɛ fan bɛɛ duwawu kɛ imam kama ko ko bɛɛ tɛ paraparaw ye quoi marifa sanni ka ɲi jamana k'i armée pour se protéger o ka ɲi mais kuma dɔw la il faut que jamana ka sɔn ka dialoguer munna an denw filila munna an balimaw filila mun de y'u bila ka marifa ta jamana kama n'an n'u kumana an bɛ ɲɔgɔn faamu quelques mois après ou bien quelques semaines après u mandat d'arrêt kun tɛ Blaise kɔ wa u ma mandat d'arrêt in bila kɛrɛfɛ wa u m'a fɔ k'a ka na u ka kuma wa a bɛ mun dɔn a k'a fɔ wa olu sɔnna k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma au nom du Burkina Faso mun de bɛ anw bali k'o ɲɔgɔn kɛ fosi donc pays yɔrɔw b'a valeur dɔn wali jamana in kɔnɔ maaw y'a faamu sisan maaw y'a faamu gandi donc a kuma bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la yala Faranga b'i bolo nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ halisa i da ma se yɔrɔ ma i b'a fɛ k'o fɔ sani kuma ka kuncɛ Faranka ka i fo n bɛ foli de kɛ i yɛrɛ ɲuman ko kuma ma nɔgɔ i ma fɛn caman fɔra mɔgɔw bɛ ne nin plateau in kan bi caman dabali bɛ ban mais adamadenya la faut garder toujours les relations mɔgɔw ka prise de position ni ko dɔw bɛ kɛ waati dɔw la temps yɛrɛ bɛ exiger mɔgɔw kan ne tɛ burujali ninnu na ne tɛ mɔgɔ buruja gandi n tɛ nkalon da mɔgɔ la je suis à l'école de l'imam Mahamadou Dicko n bɛ sigi a kan ne ka leader don n ka leader don voilà n b'a kɔ je suis prêt à tout pour défendre ces idéaux ni maa min ye nkalon da la n b'a fɔ k'a fɔ karisa i filila an ka bɔ ko ninnu kɔnɔna na video man dɔ bɛ yen an kɔrɔkɛ don ne n'a kumana a ko n ma k'a filila ko k'a ka yafa fɔ imam ye Segu Tunkara c'est une grande il a été grand parce que ko y'a sɔrɔ n dɔgɔ dun kan n filila n ka yafa fɔ imam ye je trouve que c'est grand o ye mabaya dɔ ye quoi ben le cerveau don min na a ye yafa deli Cɛbilen Daramɛ ka mɔgɔw fɛ ne ye misali caman n ko il a été grand n filila a ye yafa ma o ti kɛ mani ye o ka ko cɛ o y'a sɔrɔ ne ye misali caman n ko ben le cerveau n ko i b'i gɛlɛya i kana kɛ n kɔrɔkɛ ɲɔgɔn ye i deli fais tout pour que i kana kɛ n kɔrɔkɛ ɲɔgɔn ye semasi coordinateur kɔrɔ i gɛlɛya i kana k'o ɲɔgɔn ye a ko n ma ko il a bien noté Kawjim kosɛbɛ a ko n ma ko il a bien noté o kɔfɛ a bɔra a ye yafa deli c'est ça être grand c'est ça être grand mɔgɔw kuma dɔ la i bɛ fili mais n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ fili kɔnɔna na n'i seginna kɔ c'est une bonne chose et que an ka bɔ besow kɔnɔna na ka bɔ dɔrɔn ka nkalon da karisa la an ka bɔ kɔnɔna na an ka fara ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka jamana dɛmɛ maa si ma tubabu critiquer jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ imamu kan a tɛ Maliyɛn kɔnɔ a tɛ voilà a ye caman hali u na ni projet minnu ye Gorjugani ko mɔgɔw bɔr'o de kalama kosɛbɛ ani code de la famille mun fɛn dɔw disposition dɔw tun b'a kɔnɔ o tun b'an ka société yɛrɛ nagasi a y'o kɛlɛ o bɛɛ kɛ mais ka ko cɛ u tun b'a fɛ ka temple kɛ Tombouctou o y'a sɔrɔ le puissant Kafuguna Kone ninnu bɛ fɛn na Alpha Umaru Kona subhanallah ne yɛrɛ ko Kafuguna Konaw o y'a sɔrɔ a kɛra Alpha ka taa na i m'a ye donc a ye kɛlɛ ni fɛnw k'o la parce que Tombouctou maabaw de dalen bɛ yen 333 saints n'i taara k'i bɛ taa temple kɛ yen jɔn de bɛ Mali la mun bɛ temple chrétiens b'an fɛ yan mais est-ce que Bouddha b'an fɛ yan k'i bɛ taa o kɛ c'était pour saboter la religion musulmane parce que Tombouctou ye ville mun dɔnnen don internationalement n'i taara k'i bɛ taa temple kɛ yen c'est de la provocation
au kɛra depuis les années 99-2000 ninnu imam y'o kɛlɛ ni fɛnw kɛ ka na i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ révolution k'i ye révolutionnaire ye ka tɛmɛ a kan ayi ayi et puis Gandhi imam ye fɛn dɔ fɔ c'est très important n bɛ n da sa yɔrɔ ma imam seginna misiri kɔnɔna na c'était la bonne décision qu'il a prise k'i sen bɔ politique kɛlaw la k'i sen bɔ fɛn ninnu bɛɛ la ka segin tuma dɔ la ka to ka bɔ ka alerte kɛ c'était une très très bonne chose munna Gandhi i b'a dɔn an ka Mali autorités ye décision damadɔni ta France kelen an kelen ka constater k'a fɔ la France nous a abandonné parce que il faut avoir le courage de dire les choses aussi France de y'a décidé k'u bɛ taga an taara hali Nations Unies na o de fɔra ko la France nous a abandonné en plein vol donc ça veut dire qu'olu de y'a décidé k'u bɛ taga bɔ jamana in o kɔfɛ ko caman kɛra an ye décision caman ta ka u sɛgɛrɛ n'a y'a sɔrɔ ni imam n'u kun donnen no c'est-à-dire que s'il était vraiment engagé à 100% avec la transition tubabu tun bɛ prétexte sɔrɔ k'an ka jamana attaquer parce que l'imam n'était pas aimé parce qu'il n'était pas compris il ye alimami don diinɛ ɲɛmɔgɔ don diinɛ jumɛn ɲɛmɔgɔ don silamɛ diinɛ o man di tubabu ye an ka autorité ye décision façon dɔw ta u tun b'a fɔ dɔrɔn ko Mali ye terroriste jamana ye ko c'est l'imam Dicko qui est derrière eux u tun bɛna an ka jamana bɛɛ cɛn an bolo je crois que fanga bɛ minnu bolo olu u ye fɛn caman faamu a ko ninnu na et que maintenant que les choses ont changé ne b'a fɔ ko les choses ont changé parce que les choses ont changé aujourd'hui fɛn caman maaw y'a faamu Malienw ye fɛn caman faamu baga bɛ kɛ imam Dicko ma à tort bɛɛ y'a faamu sisan k'a fɔ il est à la recherche de la paix pour le Sahel pour le Mali bɛɛ y'a faamu k'a fɔ a b'a fɛ Afrique Mali la an bɛɛ ka segin an ka sigiyɔrɔ kelen maa si t'a fɛ ka dɔ in joli bɔntɔla ye o dun de b'an ka jamana in kɔnɔ waati bɛɛ i b'a mɛn k'a fɔ k'u ye village dɔ attaqué o man di mɔgɔ si ye l'imam est quelqu'un qui à travers sa voix peut mettre fin à sa capacité b'a la bɛɛ y'a faamu je crois que hali an ka autorités y'a faamu bi et que ala ka jamana in basigi ala ka an bɛn kelen ma ala ka hɛrɛ k'an ye amina merci beaucoup Dunga Malienw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye an ka bi maa wɛrɛlen tun ye Amadu Dunga Mayiga chargé de communication du SEC imam Mamu Dicko an ka bi jamukan bolila imam ka vision yɛrɛ jamana maratɔgɔ la ani imam ye tournée baw mun kɛ k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye nin de imam Mamu Dicko ka hakilina ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fasoden ɲumanw b'a dɔn imam ye wulikajɔ min kɛ pour que Mali bɛ yɔrɔ min na bi an ka se biya in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a dogolen tɛ mais an bɛ min fɔ hadamadenw ye souvent tuma caman n b'a fɔ kana in kan yan ni mɔgɔ tɛ hakilina kelen ye waati min na kana kɛlɛ kojugu imam Ali ye o de fɔ ko hadamaden ko n'i bɛ mɔgɔ kanu i k'a kanu ka dan niveau dɔ la parce que i bɛ mɔgɔ min kanu bi kojugu sini a bɛ se ka k'i sini jugu ye i bɛ mɔgɔ dɔ fana juguya a juguya ka dan niveau dɔ la n'i ye mɔgɔ juguya ka se niveau dɔ ma bi sini a bɛ se ka k'i sini teri ye donc hadamaden an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ n'i ma maa min faamu waati min na jamanajɔ diyagoyalen tɛ ko fo n ka dɔ de kɛlɛ ka dɔ buruja ka dɔ da lɛfɛ la don o don pour que mɔgɔw ka na mɛn ne bɔra défendre tɔ la n'i bɛ hakilina kelen na bi an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛ hakilina kelen na n b'i to yen n bɛ taa ni n ka hakilina ye ni ala y'a latigɛ sini n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ an tigɛlen tɛ ɲɔgɔn na ne bolo o de ye adamadenya taabolo ɲuman ye ala ka an bɛn sigi ɲɔgɔn na wɛrɛ ma wa salam merci beaucoup Dunga i ka wele jaabili la merci beaucoup vraiment merci